kulu kɛrɛnkɛrɛnnen min bilalen do sen kan bɛn ni kelenya sabatili ɲɛbila baaraw la malidenw ni ɲɔgɔn cɛ ni o ye commission pour la rédaction du projet de la charte nationale pour la paix et la réconciliation ye o maaw ni furancɛrɔ fanga wasabulon CNT maaw olu ye sigiba dɔ kɛ dɔgɔ furancɛ tɛmɛnen na yaasa u ka se k'u hakilinataw di nin gafe kofɔli ninnu kan. Bakuruba kunnafoni filana o be tali kɛ seko ni dɔnko o kɛnɛ kɛrɛnkɛrɛnnen min be sigi san o san Buguni ni o ye festival didadi ye ɲinanta baaraw o kɛnɛ dayɛlɛn baaraw kɔni latigɛra alamisa tɛmɛnen ka sanga ni dakun ye no o dakun yɛrɛ be tali kɛ an ka laadala kɔrɔ n'an ka taabolo kɔrɔ olu jɔyɔrɔ be se ka kɛ jumɛn ye Mali kurako la. Ninnu de ye bi bakuruba kunnafoni fila ye. Kunnafoni wɛrɛ bɛna fara minnu kan k'u kɔnɔkumaw walawalaw ye sɔɔni aw dangana. Foli ni tanu ani waliɲuman dɔ an b'o ta k'o ɲɛsin aw kelen-kelen bɛɛ lajɛlen ma fo aw sigiyɔrɔw la. An b'a fɔ k'aw bisimila aw ka jabaraniso mandiw kɔrɔ ni aw ka bamanankan kunnafoni ale kɛnɛ o dayɛlɛlen ye. I n'a fɔ an y'a kulo lasɔn bakuruba kunnafoni kɔnɔna na cogoya min na sisan bɛn ni kelenya ɲinini min bɛ ka kɛ malidenw ni ɲɔgɔn cɛ kulu kɛrɛnkɛrɛnnen min bilalen do o ɲɛbila baaraw la ni o de ye commission de la charte pour la paix et la réconciliation nationale ye o maaw ni furancɛrɔ fanga wasabulon CNT olu kɔni ye sigiba kɛ ka bɛn ni jumadon ye février kalo tile 21 san 2025 CCB kɔnɔna la yaasa u bɛ se ka taa o maaw fana olu ka hakilinata ta u ka gafe dilanni ninnu kan. Sherifula Jabaraniso tɔgɔ la a baaraw seriyara Abdul Karim Sako a n'a ka jatala Dramani Male de fɛ an ka jɛ k'u ka sɔrɔlenw ɲɛmada. Jamana ɲɛmaa General Assimi Goïta a kɛmɛ ka jɛkuluba min sigi sen kan n'o ye commission ye n'o ka baara bɛn bɛ ka gafe sɛbɛn o ko min ma charte nationale pour la paix et la réconciliation u b'a ka wuli ka jɔw la ka jamana foroba cakɛdaw ɲɛmaaso kelenna bɛɛ lajɛlen kuma ɲɔgɔnya ka se ka bɛɛ ka hakilila n'i ka fɛɛrɛ sɔrɔ ka fara ɲɔgɔn kan bɛɛ ni kɛlɛ bɛ se ka sabati cogo min na malidenw ni ɲɔgɔn cɛ. U ye sɛnti maaw fɛnɛ bisimila k'olu fɛnɛ hakilina dɔ ani fɛɛrɛ min bɛna kɛ u fɛ ka fara kɔrɔlenw kan walasa gafe min n'a bɛ ka labɛn u fɛ a ka kɛ fɛn ye jamanaden bɛɛ lajɛlen ka hakilina bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ a kɔnɔ. Sɛnti mamuru ye u ka foliw kɛ ka ɲɛsin u ma o bisimila ni baara in na ni ka yira k'a fɔ bɛɛ ni keleya o ye jamanaden bɛɛ lajɛlen ka hami ye nka o fɛnɛ tɛ se ka sɔrɔ abada fɛn dɔw bɛ yen waleyaw la fo de ka gɛn ka bɔ jamana kɔnɔ. Kuma ninnu man ka tɛmɛ ten ni kuma ninnu kan ka kɛ kalekan ye parti politiques yɛrɛ bolo ka don u ka gafe kɔnɔna la n ko mais yanni o cɛ an kan ka parti politiques ci yɛrɛ de ka bɔ Mali la sabula an bɛ ka ɲɔgɔn nɛgɛn parti 300 ni kɔ association ba 41 a kun fɔra ko ba 37 ani o association caman ninnu an ko k'u ci ka bɔ yen wa n y'a fɔ n ka kuma na n'a ma ɲɛ an ko Mali ka kelenya jɛkulu tɔgɔ dalen bɛ siya la ou bien jɛkulu min tɔgɔ dalen bɛ région na u ka ci ka bɔ yen c'est-à-dire an kana ɲɔgɔn nɛgɛ Mali se ka jɔ musalaka kan an tɛ se k'a fɔ k'an bɛ fɛ ka bɛn ni kelenya sabati ko parti 300 ni kɔ b'o jamana kɔnɔ a ma nɔgɔn ka bɛn ni kelenya sabati jɛkulu de bɛ sigi siya tɔgɔ la o bɛn tɛ na diɲɛ kɔnɔ ka bɛn ni jɛkulu ka bɛn sabati ka sɔrɔ jɛkulu dɔw tɔgɔ bɛ da région na o kɔrɔ k'an ma jamana ko tɛ ni jamana ko don jamana kelen de tɔgɔ bɛ fɔ an bɛɛ lajɛlen na. Sensibilisation kan ka kɛ halisa sinon pourquoi pas mun tɛ se ka taa ale référendum na o ne ka hakilina personnel ye o bɛ se ka kɛ o balsa fɛn mun don fɛn den nin tɛ parce que jamana bɛ problème dɔ de kɔnɔ problème min fanga bɔ a kɔnɔ bon problème bɛ jamanaden bɛɛ de concerné et peut-être halisa baara dɔw m'a faamu mɔgɔ kelen ko tɛ bɛɛ de jɔyɔrɔ bɛ baara in na parce que n'a fɔra ko bɛɛ n'a fɔra ko réconciliation an ka bɛn an ka kɛ kelen an ka fara ɲɔgɔn kan a bɛ bɛɛ de concerné bon ne ye mɔgɔ ma impliqué a la peut-être jusqu'à présent a ma fɛn dɔ faamu maintenant nin bɛɛ kɔfɛ jamana ɲɛmɔgɔw u bɛ timinandiya kɛ u bɛ démarches kɛ bɛɛ bɛ se k'a lasɔrɔ cogo min ko in na walasa ko in ka kɛ jama ka ko ye. Fɛn min ye commission ɲɛmaaw ye u ye foli ni waliɲuman kɛ ka ɲɛsin sɛnte maaw ma wele jaabili la ka caya o kɔrɔ u y'a yira k'a fɔ jamana ko don bɛɛ dama ka kan a la. U y'a yira fɛnɛ k'a fɔ baara kunfɔlɔ min kun kɛra u fɛ n'o ye o gafe di jamana ɲɛmaa ma u ye o gafew fɛnɛ tila u ni ɲɔgɔn cɛ u k'a lajɛ kura ye faranga min mana kɛ u fɛ ka fara kɔrɔlenw kan hali bi ko dayɛlɛlen don bɛɛ lajɛlen ye. An bɛ taa Buguni mara la i n'a fɔ an y'a fɔ ɲɛna cogo min bakuruba kunnafoni olu kɔnɔna na seko ni dɔnko kɛnɛba min ɲɛnɛmaya Buguni o ni o ye festival didadi ye o tako 12nan kɛnɛ dayɛlɛn baaraw sigira alamisadon février kalo tile 20 san 2025 ni a kɛnɛ dayɛlɛn baara ninnu tun seriyalen don Buguni yɛrɛ mara kafo o marabolo ɲɛmaa fɛ ni o ye gouverneur ye Sherifula Jabaraniso tɔgɔ la taamaden minnu tun bɛ o ye Amadu Kamara ani Ibrahim Kulubali an ka jɛku ka sɔrɔlenw ɲɛmada.
ni san lajɛrɛba min ni a bɛ fara ɲɔgɔn kan kɛ ni diɲɛ maa caman ye Buguni mara kɔnɔna na ni ye a tako 12nan kɛnɛ ye Festival International Didadi a fara an bɛ Mali jamana lajɛrɛbaw kan ɲinɛ tɛna kɛ min kɔ. Festival ni i b'a dɔn depuis bi ta an bɛ festival ko in na m'o de fɔ mɔgɔw ye ni mɛnna ko ko la i bɛ taabolo sɔrɔ o la parce que ni an ka bamanan jate yɔrɔ la an b'a fɔ ten 100 ans faligɛn hali ni ma falikan mɛn i bɛ faliw taamasira caman dɔn depuis festival nin daminɛ fo kana se san 12 in na an kɔni bɛ ka ala n'an ka taabolow ni kɔlɔsiliw bolo an bɛ ka dɔ yɛlɛ ka san o san o de fana bɛ ka kɛ festival nin bɛ ka sanga sɔrɔ san bɛɛ kɔnɔ ka na donc san o san an b'a fɔ ko tiɲɛna ko ɲɛnajɛ ka tɛmɛ salon kan o bɛ sɔrɔ mun fɛ labɛn caman de b'a kɔnɔ o labɛnw na o bɛ bɔ a fɔlɔfɔlɔ bɛ ta depuis an bɛ thème min ta parce que an bɛ thème jateminɛ san kɔnɔ k'a da an ka tiɲɛ minnu bɛ a tuma la ɲinan ta kɔnɔ o ye cogo di jamana kura bɛ se ka sigi an ka taabolo n'an ka seko n'an ka dɔnko kan. Ni san lajɛrɛba min Buguni mara kɔnɔ waati kɛrɛnkɛrɛnnen don ni a bɛ fara ɲɔgɔn kan ni seko ni dɔnko tigilama caman ye nisɔndiyaw kɔnɔ ka ɲɔgɔn kanu ni ka ɲɔgɔn dɔn siya caman fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya na cogo min na fɛn min ye bɛn ani kelenya ye o ka sabati AES jamanaw kɔnɔ. Bugunikanw kɛra cogoya mana ka Bobo Dioulasso jati a y'a bila a kunna Bobo Dioulasso fana b'aw jatira tan n y'o fɔ a ye an bɛ festival kɛ Bobo Dioulasso ko festival lamɔgɔya a san 12nan lo an y'a kɛ ka tɛmɛ awa ni Didadi yɛrɛ nana kɛ san 12 o b'a yira ko ala le an ka sira don ɲɔgɔn na inshallah n'ala sɔnna an b'a kɛ fo a danna. Festival kɔni a diyara n ye a bɛ dugu yiriwa denmisɛnninw kɔntanna mɔgɔkɔrɔbaw kɔntanna a diyara an ye kɔni n bɛna yala yala ni sera ka n diyaɲɛ fɛn min sɔrɔ n bɛn'o de san. Seko ni dɔnko kɛnɛ min ni a bɛ kɛ sababu ye ka na ni bɛn ye ani buna adamadenya sira caman ye dakun kɛrɛnkɛrɛnnen kelen o de ye laadalakow ani seko ni dɔnko Mali kurako ka se ka sabati. An y'a ye k'a fɔ kuma minnu kɛla bi wulada in na o kuma senfɛ bɛɛ y'a faamuya hali n'a sɔrɔ ni anw kun tɛ yan a daminɛ waati la an y'a faamuya k'a fɔ sira caman taama na festival in a kɔrɔla san 12 in fana kɔnɔna na festival in a ye nafaba ɲɛ Buguni région ye. Donc ni an san 12nan in depuis a daminɛ na an bɛ yan mais an nisɔndiyalen don an nimisi wasala kosɛbɛ an ye min ye yan nɔ parce que an y'a ye k'a fɔ festival in a kɔkɔrɔma donnen don ni Buguni mara ɲɛmɔgɔ ye a kɔkɔrɔma donnen don ni Buguni dugutigilakaw ye ani a ladalatigiw. Hakililajigila an b'a jira aw la k'a fɔ ko ni san lajɛrɛba min ye nin ye ni a tako 12nan kɛnɛ ye nin ye Buguni mara kɔnɔ Festival International Didadi a bɛ Mali jamana tariku kɔnɔ sa ɲinɛ tɛna kɛ waati min kɔ seko ani dɔnko tigilamaw y'u jɔyɔrɔ fa kɛnɛ in kan kosɛbɛ a kɛnɛ dayɛlɛli baaraw kun cɛra ni seko ni dɔnko tigilamaw ka seko jirali ye ka taa se yala yala ma k'u ɲɛda stand ninnu kan. Am segana Bamako faba kɔnɔna yan nɔ alisilamɛya dɛmɛtɔn ansaru ɲɛjɔyɔrɔ ye Kulukoro ansar section maw ka fara ngolobugutaw kan olu bisimila nabaga ninnu u tunalen do bonyamasegin foli de kɛ ka ɲɛsin an fana karamɔgɔ ma a se Yidi Sherif Usman Madani Haidara fo ka taa se duwawu ɲiniw ma Sherifula Jabaramuso tɔgɔya la Lutu Sidibe ka sɔrɔlen do Kafinɛ Bacili ale bɛ walawalali k'u la. Ni jamakulu sanuma nunu délégation fladu ka bɔ Kulukuru alisilamɛya dɛmɛtɔn ansaru ka section kɔnɔ ani Ngolobugu alisilamɛya dɛmɛtɔn ansaru u nana ɲɔgɔn kunbɛ ziara la alisilamɛya dɛmɛtɔn ansaru ɲɛjɔyɔrɔ fɛ sigi kɛra wasa ye ka Sherifula misiri minɛ k'a fa. An na kun de do yɛrɛ de do an nana an ɲɛ da an ka karamɔgɔ kan ka foli kɛ karamɔgɔ ye ka duwawu ɲini ka duwawu kɛ an ye. Wallahi a ye nisɔndiya dɔ sigi la kosɛbɛ yɛrɛ de fo ka se a dan na wula na a ye nisɔndiya sɔrɔ yɛrɛ de an délégation min bɔra an nana ni mobili 14 de mobili 14 kɔni bɛɛ falen don nisɔndiya min sɔrɔla a kɔnɔ wa ne tɛ se k'a fɔ ka se a dan na parce que kuma o kuma ni an nana yan nɔ ka na an ɲɛ da an ka karamɔgɔ Sherif Usman Madani Haidara kan a bɛ nisɔndiya kura de di an ma ka courage kura di an ma an ka baara kɛlenw na min bɛ an se Ala ma a bɛ komi n'an nana yan dɔrɔn an bolo donnen don Ala bolo.
ziara in Zamzam y'u ka kalandenw fɛ ka na a yɔrɔ a laɲini ye ka se ka n'u ɲɛ d'a kan k'a fo ka koɲuman dɔn ka duwawu ɲin'a fɛ ka duwawu kɛ a n'a ka denbaya jamakulu sanuman ye u ye layidu min fana ta an karamɔgɔ ɲɛkɔrɔ u seginna ka n'o kurakuraya ye. Alhamdulillah rabbil alamin an ka delegation cayara mais an nana ni sotarama 8 de ye ka na ɲɛ da an ka karamɔgɔ bon sotarama 8 ko an ka mɔgɔ 100 ani mɔgɔ 60 ma. Alhamdulillah rabbil alamin an bɛ Ala fo k'a barikada an b'a fɔ sigi cogoya an ye nisɔndiyaba sɔrɔ parce que Ansaru contre Ansaru aw ye fa kelen ba kelen de ye n'aw nana fara ɲɔgɔn kan k'a ɲɛ da a ka ɲɛmɔgɔ kan nisɔndiya dan an tɛ dan sɔrɔ nisɔndiya min na. An fari fona bi ɲɔgɔn man ca dɛ bi san man ca wa bi don man ca anw bɔla Ngolobugu la an nana de ka na ɲɛ da an karamɔgɔ kan n'o ye Basita den ani Ba Madani ten ka dubabu kɛ a ye ka dubabu ɲini a fɛ karamɔgɔ min ɲɔgɔn y'a kelen ye a ɲɔgɔn tɛ yen o sababu ye jɔn de ye o sababu ye Basita ne are de nan kama ni duwawu jaabi d'a ma. Alisilamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ an fana karamɔgɔ Ased Sherifu Usman Madani Haidara a yɛrɛ nisɔndiyara ka kalanden ninnu bisimila ka bɔ delegation 2 kɔnɔ Kulukoro ani Ngolobu sanni ka sɔrɔ k'u bilasira ni miiriya ɲumanw ye ani dugawu sanumanw donni sigi bɛ taa kuncɛ yɔrɔ min folikɛla ninnu yɛrɛ wasara ni sigi kɛcogo ye alisilamɛya donkan baya layidu wɔrɔ taara kɛnɛ kɔnɔ. Jaka de minnu sigilen no Bamako yan olu ka jɛkuluba ni o ye association des ressortissants de Ja à Bamako ye u ye u ka ladala aladeli kɛnɛba sigi ka bɛn karido ma février kalo tile 23 san 2025 palais de la culture o kɔnɔna na ka sanga ni alkuranɛ sanuman kalan kɛnɛba ye kɛnɛ in yɛrɛ sigikun de ka se ka aladeli yaasa basigi o bɛ se ka nati an ka Mali jamana kɔnɔna na cogoya min na Kafinɛ Bacili ale b'a tɔ ɲɛfɔ an ye. Jaye Silamɛ duguba ye a bɛ Tɛnɛngu cercle fɛ a cogolen don Masina mara la o de hukumu kɔnɔna na jakaden minnu ni olu sigiyɔrɔ bɛnnen don Bamako yan n'u faralen don ɲɔgɔn kan a bɛ san caman bɔ ka kɛ fara ɲɔgɔn kan kuluba ye association des ressortissants de Ja à Bamako u ye ɲɔgɔn lajɛrɛ palais de la culture Amadou Hampâté b'a la ka se ka dali masa kɔsuma lada sigilen don u bolo san caman ko jakadenw fɛ u ka nin baara in boloda. Ni kelen dɔrɔn de don san o san an bɛ ɲɔgɔn darajɛ ni waati in na Ja karamɔgɔ minnu bɛ yan an b'u lajɛrɛ an bɛna sigi ka kalan kɛ ka kuranɛ kalan ka dalilu kalan ka duwawu kɛ an ni Mali bɛɛ ye bibi na degun bɛ jamana in kan fɛn fɛn bɛ se ka degun ɲɔni ka bɔ an kan an bɛ duwawu kɛ o la ja dɔnnen bɛ silamɛ dugu de don donc an ka fanga ye duwawu de ye donc minnu bɛ duwawu dɔn u b'an bolokɔrɔ yan yan'u ka tilanna ka taa ja ka taa tafsiru kɛ misiri kɔnɔ ja ye an b'u lajɛrɛ yan an bɛ duwawu kɛ an yɛrɛ ye ani Mali ye degun b'an kan Ala ma ɲɔni na an bɛ hɛrɛ min nɔfɛ Ala ma dir'an ma. Sigi senfɛ alikuranɛ sanuman kalanna ka caya ani Ala wele suguya caman dalayil kairatu yasinu o n'a ɲɔgɔnnaw ka dali masa deli hɛrɛ la ka ɲɛsin jakaden bɛɛ lajɛlen ma ani Mali jamana bɛɛ ni basigi ni kolosuma kama. Nisɔndiyalen don parce que Ala ye bi sɔgɔmada in na yira n na n ka na ka na nin lecture in kɛ salon n nana kɛ n tun t'a miiri k'a fɔ ɲinan ta bɛna kɛ ɲɛna na Ala ye bidenw yira n na vraiment nisɔndiya yɛrɛ tɛ tɛmɛ o kan awɔ an bɛ barika da Ala ye n b'a la fo k'a barika da donc lecture in kɔni a ka d'an ye chaque année an ka se k'a participer an ka duwawu minɛ an ka kalanw kɛ vraiment Ala ka jamana basigi Ala ka jamana basigi Ala ka jamana kana Ala ka jamanadenw kana a kun ye laɲini mun ye n'o ye an bɛ hɛrɛ ɲini jamana kɔnɔ Ala ka jamana sabati. Ya sigilen bɛ ni min ye o ye duwawu de kabini kɛlɛ bɛ jamana in kan ni bi tɛ fɔlɔ disɔngɔ sara bɛ yen jama deli ka disɔngɔ sara a bɛ duwawu de kɛ Segu ye Segu ka kɛlɛ kɛ ja ka fɛn bɛɛ ye kɛlɛ duwawu de ye u bɛna mara don min na ja y'a jira k'a fɔ min Ala y'a latigɛ a bɛna kɛ an ka jɛ an ka duwawu kɛ ja ye duwawu de kɛ an bɛɛ an b'o duwawu kelen de kan ko don o don balawu ni duwawu de bɛ siɲɛ ta balawu b'a fɛ ka jigin duwawu b'a kunbɛn wa an bɛna Ala deli ni fɛn o fɛn ye o ye kuranɛ de ye. Jakadenw ka ni alikuranɛ sanuman kalanni baara in a labɛn bɛ boloda u fɛ san o san ka duwawudenw kɛ waati min bɛ kɛrɛnkɛrɛn baara in bɛ kɛ ka kɔn sunkalo ɲɛ ka dugawu kɛ u ka dugu ye n'o ye ja ye ani Mali jamana bɛɛ lajɛlen ye.
kunnafoni nasira wɛrɛw fɛ jɛkulu association des amis de la nature o maaw ye bɛsɛ a wali dɔw sabati ka bɛn sibirido ma février kalo tile 22 sanba 2025 300 logements cité kɔnɔna na Bamako sigida 6nan o kɔnɔna na Sherifla Jabaraniso tɔgɔ la Aminata Traoré ani Dramane Malide tun bɛ u y'an sama ni minnu ye an ka jɛkulu seereya ɲɔgɔn fɛ. Association les amis de la nature n'ale ka wuli ka jɔn ka cɛsiri ka bɔ kosɛbɛ sigida lakanani yɔrɔw sanuyali fo ka taa se ɲaman ko binakun kan olu ma u ye yɔrɔ sanuya kɛnɛ dɔ sigi min bɛ tali kɛ u ka sugu ɲaman na k'o cɛ walasa togoya min na sigida mɔgɔw bɛ se ka lakana ni k'u kisi banajuguw ma. Aw ɲamɛ y'an sigida mɔgɔ minnu na sugu musow ko k'olu tɛ salen sara ko parce que ko mairie tɛ ka u ka ɲaman cɛ ne ko n ko problème t'a la ne yɛrɛ bɛ na n bɛ kɛ jigi ye aw ma. O de hokumu kɔnɔna na ne ka nin baara na ne ye dɛmɛbaga sɔrɔ n'o ye Katas groupe ye n'o ye monsieur Konate a ye ne dɛmɛ sabula a b'a dɔn ko n ka baara ɲɛsilen bɛ lakana ni jɛya sabatili ma donc dɛmɛw sɔrɔlen ne ko n ko bon dɛmɛ tɛ don dɔwɛrɛ la a bɛ don a donna fɛ wala nafolo bɔra mɔgɔ min fana kun ale fana bɛ nisɔndiya sɔrɔ. O kɛra nisɔndiya ni munyamunya de ye sigida maaw bolo. U ye association les amis de la nature o ɲɛmaa fo ale ye Muktar Kulibali ye ni bɛɛ b'a fɔ ma ATT Junior a n'a dɛmɛbaga jɛkulu n'o ye KTS groupe ye ni ɲaman in cɛli la ko bari sugu tɛ taa sanuya kɔ ni ka tila k'a ɲini a tɔɲɔgɔnw fɛ k'u ka ɲaman bɔ u bɔyɔrɔw la. An ka sugu in ni samiya donna a ɲugun de b'a minɛ an ye ko bɛɛ kɛ ka dɛsɛ waati dɔw la an bɛ ban ka salen sara ko ni mairie mɔgɔw mana an ka ɲaman cɛ n'o tɛ salen juru ne yɛrɛ sali a tɛ to n na salen tigiw mana na jɔ kuma kuma na n bɛ salen sara n yalala k'a fɔ sugu mɔgɔw ɲɛna u ka salen sara mais n'an ka ɲaman ma cɛ waati dɔ an b'a fɔ k'an tɛ salen sara an bɛ dɛmɛ parce que nɔgɔ man ɲi an bɛ sugu de kɔnɔ ATT n'a ka mɔgɔw n'o ye Kulubali ye Solongolo mɔden Baramangolo mɔden Koya Saja ni Koya Mamuru Tukɔrɔ Mamuru ni Jaba Nɛnɛ ale de an ka sigida sanuya o ye kelen ye ale de an denw bila baara la. U dɛmɛbaga jɛkulu n'o ye KTS groupe ye n'ale ka baara bɛnnen don panneau solaire feereli la sojɔminɛw n'olu ye BTP ye fo ka taa se sɛnɛko binankun ma sɔngɔ damatɛmɛdiyaw la olu ka nɔnabila min tun bɛ kɛnɛ kan a ye foli kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ ka ɲɛsin ni association in ma ni miiriya in tali la ka ɲɛsin u ka sigida ma. Entreprise KTS PDG malien de don a tun bɛ jamana kɔ kan a ye dɔ kɛ kɔfɛla la n'a ye k'a fɔ vraiment gɛlɛya b'a ka jamana kɔnɔ pour ka se ka na fɛn dɔ kɛ k'a ka jamana yiriwa donc o kɔnɔna la an b'o cadre dɔ de kɔnɔna la yan an bɛ dɛmɛ kɛ misiriw la ka misiriw électrifier kunun an y'a action dɔ kɛ sɛbɛnni kɔrɔ an y'u ka misiri électrifier kiti dɔ la donc an filɛ ATT Junior fana an y'ale accompagner donc salubrité domaine na. Maire ka nɔnabila min tun bɛ kɛnɛ kan a y'a yira a ka laseliw kɔnɔna na ko nin ye baara ye olu kan ka min kɛ ko nka maa kelen tɛ se ko la ni ka tila ka ni sifinnaka ninnu fo u dɛmɛni la olu ka baaraw la. Sariya la mairie ka kɛta de don ni mairie ma se k'a kɛ ni citoyen sɔrɔla sigida la ka wari bɔ a yɛrɛ kunna ka partenaire ɲini a yɛrɛ bolo ka na kɛ foli ka ɲi ka d'u ma dɛ a ka ɲi ka dɛmɛ cogoya bɛɛ lajɛlen na. Sigida sanuyali u ka sugu ɲamantoba cɛli sanuya minɛnw dili u ka quartier lamɔgɔw ma fo ka taa se fanfare communal ka fɔlisen dumanw ani dɔgɔsen dumanw olu de kɛra ka ni baara in kuncɛ. Kati kɔkɔ pleine misiri Alhuda maaw olu y'u ka lajɛba sigi min hakilina bɔra misiri yɛrɛ ko ɲɛnabɔ jɛkulu maaw la comité de gestion ka sangani dakun talen ye u fɛ u ko min ma alimamu ni wajulukɛlaw jɔyɔrɔ Mali kolosumali o kɔnɔna na baara ninnu kɛr'u fɛ ka bɛn sibirido ma février kalo tile 22 sanba 2025 Kati conseil de cercle kɛrɔ o kɔnɔna na ka sangani alisilamɛya diinɛ fo ka taa se chrétien diinɛ ma caman olu yeli ye kɛnɛ kɔnɔna na Sherifla Jabaraniso tɔgɔ la Korotumu Jabate fo ka taa se Samba Traoré ma olu de tun bɛ an ka jɛgu ka sɔrɔlenw ɲɛmara. An bɛ wagati min na jɔyɔrɔ bɛ maliyɛnden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen na jamana basigi binakun kan o de hokumu kɔnɔna na ni kɛnɛ sanumanba in sigira Kati conseil de cercle kɔrɔ kɔnɔna na min hakili ɲumanya bɔra misiri min bɛ Kati kɔkɔ pleine n'an ko a ma Al-Huda o comité de gestion maaw ka hakili ɲumanya dɔ don min kɛlen d'u bolo laada ye san o san ɲinan ta baabu tun bɛ min kan o de ye wajululaw an'an ka alimamiw olu jɔyɔrɔ bɛ se ka kɛ jumɛn ye jamana basigili binakun kan. Parce que jɔyɔrɔ dɔ kan ka ye alimamu ni wajulukɛlaw la jamana basigili la parce que n'i y'a jateminɛ bi wajulukɛla cayara a kuma ka ca i t'a dɔn bɛ min yɛrɛ ta ka min to
dɔw bɛ na ni futinɛ ye donc alimamu fana caman bɛ yen an bɛ misiri caman fana lamɛn an b'a sɔrɔ alimamu dɔ ka kutuba la u bɛ fɛn dɔ fɔ minnu bɛ na ni tiɲɛni ye donc o de y'a to an ye nin boloda ka mɔgɔw wele ka na k'a yira mɔgɔw la k'a fɔ alimamu ni wajulukɛlaw jɔyɔrɔ dɔ de b'u la ka jamana basigi bon welewelekan min bɛ ne bolo o ye an b'a fɛ ka Haut Conseil yɛrɛ de interpeller Haut Conseil ka alimamu fara ɲɔgɔn kan ani wajulukɛlaw fara ɲɔgɔn kan k'u kuma ɲɔgɔn ya kuma minnu fɔra bi a bɛ bolo an ka jamana yɛrɛ taabolo de kan bi parce que jamana bɛ gɛlɛya kɔnɔna la bi sigili kɛra bi ka a ɲɛsin basigi jamana kɔnɔna la ani bɛnni ma wele bila an ka alimamiw ma tɔɲɔgɔnw bɛɛ ma o fana ka ale ladege alimamiw ka kumaw kɛ misiriw kɔnɔ duguw kɔnɔna la ka kuma minnu ta ni jamana dilanni sira ye kuma minnu ta ni jamana basigi sira ye. O kɛlen ka kɔrɔfɔta maaba caman y'u ka waleɲumandɔw folikan kɛ ka ɲɛsin Imama Amadu Traore ma ale min kun ye conférencier ye a ka nin baabu talen na ni ka kɔrɔfɔw kuncɛ ni weleweleda kan ye. Silamɛya diinɛ de ye diinɛ min nana duniya bɛɛ lajɛlen kama diinɛ tɔw nana communauté dɔw de kama à un moment donné i bɛ taa sɔrɔ communautéw tun bɛ gɛlɛya dɔw kɔnɔ ala bɛ mɔgɔ ciw ma pour que ka se k'u bɔ o gɛlɛya kɔnɔ donc mais silamɛya diinɛ de nana bɛɛ lajɛlen kama ka société organisée a kan ka taa sira min fɛ silamɛya de y'o fɔ donc an ka imamuw b'u ka rôle kɔnɔ n'u ko k'u bɛ kuma jamana tagabolo kan nka b'a la parce que bi Mali bɛ yɔrɔ min na a ka gɛlɛn kosɛbɛ donc n'a ma ɲɛ olu de ye an ɲɛmɔgɔw ye an bɛ olu de lamɛn an bɛ olu de ladege donc conférence ni nafa ka bon bi kosɛbɛ an bɛ conférencier fo. An y'a dabɔ mun kama wallahu alam ɲani ani dilanni ani jamana kanu ani silamɛw kanu ani jamanadenw kanu ani ɲɔgɔn ladili hadamaden bɛ se ko la nka i tɛ se a bɛɛ la hadamaden bɛ fɛn dɔn nka i t'a bɛɛ dɔn n'an jɛra k'an hakili jagabɔ kɔmaw ni ɲɛmaw an ka jamana in lafiya min n'a fɔra a bɛ sɔrɔ taaɲɛ min n'a ka di a bɛ sɔrɔ nka a tɛ kɛ abada f'an ka ɲɔgɔn kanu an ka da ɲɔgɔn na an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye an ka baara kɛ an ka sɔn dɔnniya ma n'o kɛra ala ka dɛmɛ bɛ na yarabi ala k'an dɛmɛ. Hakilila jiginna an b'aw ladɔnniya k'a fɔ nin kɛnɛ sanumanba in n'a hakili ɲumanya bɔra misiri min bɛ Kati kɔkɔ plaine n'an k'a ma ko Al-Huda o comité de gestion maaw fɛ o kɛnɛ in y'an ka tɔ bonyana ni ɲiningali caman kɛli ye ani jaabi cɛɲuw dili ye fo ka taa se duwawudenw ma hakaja bɛn keleya ani cɛfɔ ni kanbɛ bɛ se ka na cogoya min na ba Maliba kɔnɔna na. Bagan sugubulonba foire international de lamdaroku a baaraw kuncɛra dɔgɔkun kelen kɔnɔna na bagan feerelaw kɛrɛnkɛrɛnnenya la saga baarakɛlaw fo ka taa se bagan suguya caman wɛrɛw ma olu nana u ka seko n'u ka dɔnko yira nabagaw la Sherifila Jabaraniso tɔgɔ la Samayira Sanogo a bɛ kunnafoni tɔ walawala ni Foire international de la Madero o ye sugubulon ye min bɛ labɛn ka ɲɛsin baganmaralaw ma ni a bɛ kɛ sababu o ka jirali kɛ o bolokɔnɔfɛnw na ka ɲɛsin jama ma a tako duruna baaraw olu kulu sera cɛncɛn ma dɔgɔkun kelen tɛmɛnen kɔfɛ palais de la culture Amadou Hampâté-Bâ kɔnɔ. An bɛ concours organiser saga ni baw ni ɲɔgɔn cɛ n'an ye concours organiser saga ni baw ni ɲɔgɔn cɛ sagajigi kumabaw minnu kɛra u premier ni deuxième ni troisième an bɛ nisɔndiya belebeleba ko ye aw yɛrɛ bɔra k'a ye sisan an ka ɲinɛ sagajigi min kɛra champion ye an ye moto kelen d'o ma maintenant mun kɛra deuxième ye fɛn wɛrɛw bɛ minnu kan ka d'o ma minnu kɛra troisième ye fɛn wɛrɛw bɛ d'o fɛnɛ ma maintenant a bɛ kɛ ten catégorie bɛɛ b'a la catégorie espoir b'a la catégorie agneau fɛnɛ b'a la sagamuso fɛnɛ na femelle adulte b'a la femelle espoir b'a la agnelle fɛnɛ b'a la an bɛ concours kɛ ni ɲɔgɔn cɛ. N'a ma ɲa k'a fɔ dugubila o ka fisa ladawuli ye foire international de la Madaro a ko labɛnni kulu maaw o ye sagamaralaw bila ɲɔgɔn na ɲɔgɔn dan na walasa ni min ye saraba cɛ lajali ka taa ka ɲɛsin o ma maa min gɛrɛsɛgɛ ye faraba ci o la ale ye a kanisɛnw sɛbɛkɔrɔ danganamaya ni ka sɔrɔ ka foli ta ka ɲɛsin baara ninnu labɛnbaw ma. Saga in ye Mali saga 100% malien. Voilà. Balabali hɔrɔn o de an ka saga ye Mali saga saga in ye san fila de kalo naani saga si y'o de voilà san fila de kalo naani ko a bɛnna 124 kilos a san fila de 124 kilos ka ɲa a balamini o ye mètre kelen ani centimètre 60 165 mètres voilà mètre kelen ani centimètre 60 voilà balo bɛɛ ye an yɛrɛ ka sɛnɛkɛfɛnw de ye n'o ye kakala sɔkala ɲala ani kaba kenige ni saɲɔ. A
a kɛtɔ ka kansɔn sɛbɛkɔrɔ yira ka sanga ni foire international de la Madaro a baaraw tɛmɛcogo ɲuman ye. Assemblée permanente des chambres d'agriculture du Mali APCAM o ma ɲɛmaaba Sanusi Buya Sila a ye a yira k'a fɔ ale nimisi sɛbɛkɔrɔ wasala ni ka sɔrɔ ka baganmaralaw su ka kɛ baara ka hali bi ko kura jango laɲinibaw ka se ka sabati. Depuis nana APCAM na be message min cuma ngu ka baara kɛ sogo kama ni nɔnɔ kama baara bɛɛ kana kɛ u b'a fɔ ma tɔgɔ kana prestige kama bon n y'a ye u ye baara yɛlɛma 4 la ka sagaw produit saga jɔlen demi gramme de y'a jɛ kilo 140 na champion yɛrɛ kilo 134 donc ni y'a ye vraiment baara bɛ ka jɛnsɛn mɔgɔ min kɛra champion a tɛ Bamakɔ a bɛ Kati yɛrɛ ça veut dire que Mali fan bɛɛ baara bɛ ka kɛ n hakili la podium mɔgɔ dɔ bɔra Korokani donc ça veut dire burusi kɔnɔna fara duguba kan bɛɛ bɛ ka baara kɛ donc et puis olu ka label ye balibali hɔrɔn de c'est à dire ka saga baara ni critère dɔ fana u b'a fɛ ko critère de imposer donc on les félicite u ka baara la u ka ko kɛcogo la. An b'a ladɔnniya k'a fɔ nin dɔgɔkun kelen in kɔnɔna na ɲɔgɔn dan bolo dara ka ɲɛsin sagamaralaw ma ka sanga ni nin foire in ta ko duruna baaraw ye min kɛra sababu minnu kɛra ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔnma danw ye olu ka se ka lajalifɛnw caman sɔrɔ o de y'a to sagako buna kun kan min wulila ka jɔni saraba ye moto jagata kura taara ka di ale ma. Kunnafoni nasira wɛrɛw fɛ an bɛ taa Kɛɲɛba mara kɔnɔna na ka sangani a ka Kɛɲɛba Ansar section mɔgɔw ka wele ka taa munumunu salon dɔw kɛ u ka mara kɔnɔna na alisilamɛya dɛmɛtɔn Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ denkɛ a taara bisimila minɛ Dabiya dugu o kɔnɔna na ka bɛn ni ntɛnɛndon ye a se Yidi Sherif Ahmed Tijani Aidara a ye wajulu suba ɲɛnɛmaya nin yɔrɔ kofɔli in na ka sangana kuntigi Muhamad Kisi Nɛmaba ye ale ka bangeni sankunbɛn ɲaɲalu hukumu kɔnɔna ye ni o ye Mawuludi Nabawi ye Sherifla Jabaraniso tɔgɔ la an ka jɛ k'a ka baara ninnu ɲɛmada an ka taamaden minnu b'a nɔfɛ o ye Alhamidu Badini ani Fuseni Keyita an ka jɛku ka sɔrɔ lu ɲɛmada. Tabakoto kɔfɛ an karamɔgɔ Seyid Sherif Ahmed Tijani Aidara a n'a taama ɲɔgɔn ka bɛn ni ntɛnɛn ye février kalo tile 24 o y'o kunda Dabiya kan sira fɛ Mali alisilamɛ diinɛ ɲɛmɔgɔ ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali de a y'i jɔ ka kɛɲɛ ni sigida mɔgɔw ka laɲini ye ni ka dugawu kɛ jama ye nɛgɛ kɛɲɛ 18 waati an karamɔgɔ Seyid Sherif Ahmed Tijani Aidara ni y'a selen ye bisimilali kɛnɛ kan a ye foli bila jama la nisɔndiya ani muyamuya kɔnɔna na ni ka sigiyɔrɔ sɛgɛrɛ bisimilalikanw olu sɔrɔla ka tugu o la. An b'a fɔ karamɔgɔkɛ ma k'a bisimila kira mɔdɛ i bisimila basita mɔdɛ i bisimila bamadan mɔdɛ i haidara yanni ka kawa fɛnba fufu nɔ ma min ka fufu i bɛ kawaw ma k'an bɛ ka sama yan k'a ta yan fɔ Bangɔni Janginɛbugu an ka foli bɛ sirifikɛ ye a den b'an bolo a kalifa bɛ Ala la Ala min ka kalifa tɛ tiɲɛ an b'a ɲini na Ala fɛ fɛn min man den in natɔ sɔrɔ a n'a la délégué do kan'i tagatɔ sɔrɔ an y'i kalifa Ala ma Ala min tɛ kalifa tiɲɛ. Nɛgɛ kaɲɛ 23 su 23h alisilamɛya dɛmɛtɔn Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ de an karamɔgɔ Seyid Sherif Ahmed Tijani Aidara ni y'a nalen ko kura o kɛnɛ kelen kan ka kɛɲɛ ni Dabiya sous section o ka mawuludu wajulu o ɲɛnɛmayali ye ni alisilamɛya dɛmɛtɔn Ansaru tɔndenw ani tɔn kanubaw olu bɔra ka caya yasa ka na baaraw seereya. Ni wajulu kɛnɛ kan fɛn min ye donbolo caman ye o kɛra ni ka ɲɛsin an karamɔgɔ ma n'a ma ɲɛ k'a fɔ an bɛ sanu o faaba kɔnɔna na Mali jamana kɔnɔ alisilamɛya dɛmɛtɔn Ansaru musolakaw olu y'a kanu bololabagi a sanu ma k'o ta ni k'a di an karamɔgɔ ma Seyid Sherif Ahmed Tijani Aidara. Bani ye an bɔ kanku min na danse le tumu parce que an bɛ sun an bɛ seli mais an t'a dɔn yɛrɛ diinɛ ye mun ye. An bɛ sun an bɛ seli an bɛ jɛnɛya kɛ an bɛ sun an bɛ seli an bɛ soɲali kɛ an bɛ mɔgɔw kɔrɔfɛ an bɛ n'an barali kɛ an sen n'an bolo bɛɛ lajɛlen kɔrɔ an t'a tilɔn tana di wala kɛ an fana y'an ton bani la kuma ma an y'a ma fɛlɛ tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la nin kɛ in na kuma in wuli bali le nin ye wuli bali le mo mais ko bani ɲ'a fa ye adamaden n'i ye sosobokuru ni kelen bila wulu ni ɲɔgɔn cɛ min ye kolokuru in ta wulu tɛ fara wula dɛ wura n'a dɔnbaga n'a fɔbaga k'an b'a fɔ k'a waleɲuman lɔn an b'a nɔfɛ su ani tele a kini kɔ fɛnɛ a y'a lɔn Sirifu dɔgɔnin deli ye nin ale mɔden deli b'a la ka kule kule ne tɛ kan yɔrɔ bɛɛ a kini kɔ fɛnɛ an ka taga dɔrɔn an ni a n'an na nafolo a b'a ka bila a la. N'i y'a lajɛ an y'a daminɛ ka se bi ma an y'a daminɛ en 2000
2005 a mana kɛ cogo cogo a bɛ san 20 dɔɔni bɔ mais alhamdulillah an bɛ Ala tanu Ala ma sɔn an ka décourager Ala ma sɔn an fari ka faga depuis an mɔgɔ 3 alhamdulillah fo bi n'i y'a jateminɛ an bɛ taa fo maa 1000 dɔɔni na foyi t'o kɛ fo cɛsiri donc an bɛ min fɔ dɔrɔn vraiment Ala ka cɛsiri nɔgɔya ni silamɛ ɲuman bɛɛ ye vraiment Ala k'an balo ni tiɲɛ kan Ala k'an fato ni tiɲɛ kan karamɔgɔ Ala k'a mɛn ɲɛfɛ Ala k'a kɔlɔsi a bɛ fɛ a ka kɛ cogo min a yɛrɛ n'a ka denbaya n'a ka jama ni diɲɛ silamɛ ɲuman bɛɛ Ala k'an kɛ ten a bɛ sera tɔɔrɔ minnu ɲɛ a bɛ min dɔn a tɛ min dɔn Ala b'a bɛɛ dɔn Ala ka dɔn ni tɔɔrɔ ninnu bɛɛ cɛ an ka jamana Ala ka suma Ala ka tɔɔrɔ bɔ an ka jamana kɔnɔ Ala ka hɛrɛ dɔn an ka jamana kɔnɔ ani diɲɛ silamɛ jamana bɛɛ. Dantigɛliw kɔfɛ an karamɔgɔ Seyid Sherif Ahmed Tidiane Haidara a sɔrɔla ka kuma ta k'i ka laseliw kɛ kɔrɔfɔw kɔnɔna na a y'i sinsin ko kura diinɛ jogobɔw kan o mun kan ka kɛ alisilame sinsin bere ye an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko dabiya wajulu kɛnɛ a baaraw kuncɛla ni alisilamaya don kan bayatul islamiya o tali ye jama fɛ cɛ ani muso caman. N'an bɔra Mali jamana kɔnɔna la an b'an kun da Côte d'Ivoire jamana ale kan ka sanga ni Abidjan Sud o Ansaru ka wele ni o bɛ Côte d'Ivoire jamana kan a Seyid Sherif Badara Ali Ousmane Haidara ale taara wajulu kɛnɛba ɲɛnɛmaya février kalo tile 22 su san 2025 inshallah tere ba kan kumasi Abidjan dugu kɔnɔna na Sherif la jabaranso tɔgɔ la an ka lasigiden kɛrɛnkɛrɛnnen Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna na n'o ye Jakarija Dambele ale ka sɔrɔlen don kumakanw mi lase aw ma Kadija Traoré fɛ. Nin wajulu kene belebele min ɲɛnamaya la kumasi terrain inshallahu kan n'a bɛ don Abidjan Jamiyatul Amsarudin Fédération Sud maaw olu ka mawulu denguni okumu kɔnɔ n'a ɲɛnamaya la an fa an'an karamɔgɔ denkɛ an karamɔgɔ a Seyid Sherif Badara Ali Ousmane Haidara fɛ o kɛla nisɔndiyaba ye ani wagati kɛrɛnkɛrɛnnen ye Jamiyatul Amsarudin Fédération Sud ɲɛmaaw bolo ni k'u ka nisɔndiyaw jira vraiment ka an ka gidi bilasira ka na Abidjan an ka fédération kɔnɔ yan vraiment diyara ye a bɛnna ma an b'a a ka délégation a n'a ka délégation an bɛ bɛɛ lajɛlen fo yarabi o ɲuman ɲɛna hɛrɛ la Ala ka o ɲuman segin Mali la hɛrɛ la an bɛ an ka bɛn maaya la a ka bureau kɔnɔ mɔgɔ fɛn fɛn bɛ an bɛ bɛɛ lajɛlen fo yarabi Ala ka o fanga se u ka baara nin kɔrɔ ka tila an bɛ an ka bureau national fo an ka président ɲangan don a b'an bolo kɛnɛ kɔnɔ yan a n'an ka trésorier national an b'o fo ka waleɲuman dɔn o kɔfɛ an bɛ fédération fana ka bureau fo n'o ye ne yɛrɛ ka bureau ye Chrétiens, ladalamaw, fo ka taa se diinɛtigiw ma u caman de bɔla ni kana nin kɛnɛ nɔrɔmaba in seereya ni kana u ka nisɔndiya ani u ka nimisi wasa jira nin kɛnɛ labɛnbaw la ani an karamɔgɔ Badara Ali Ousmane Haidara la ale min ko bɛɛ ka don da kelen fɛ ni ka bɔ da kelen fɛ bɛn ani kelenya kɔnɔ an ka ansardini na welere kan de jaabi ko ɲɔgɔn ye b'o bolo sɔrɔ mawulidi Maulidi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ala san yɛrɛ ala bato do donc an nan'o kɛnɛ le kan ka na kira tan do ka waleɲuman dɔ o bi fana an balimakɛ min y'an na diinɛ ɲɛmɔgɔ ye min ye Badara Ali Ousmane Haidara ka tan do ka waleɲuman dɔn a ye tagama min kɛ nafaba le b'a la ka silamɛw kɛ ɲɔgɔn kan ka adamaden dusukun la kɛnɛya o ye baara ɲuman ye an b'a dɛmɛ a ye taga n'o baara ye o nana a bɛ na nugu yɛrɛ limamu de dɛmɛ an na baara la k'a ni ce ani waleɲuman dɔn an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ nin kɛnɛ in denbaya kalifala musoba min na folikanw ani nisɔndiyakanw o bɛ tali kɛ ale ka kumaw la belebelew la ko Badara Ali bɛ na u ye bɔnɲɛ ta ka sɛgɛrɛ n'a ye mɔgɔ tɛ ban bɔnɲɛ na ko mɔgɔ t'i wele b'a nɛni i taatɔ la f'i segintɔ la donc nana bɔnɲɛ diyan Badara Ali ninnu bɔra Mali la ne bɔra Mali la mais olu de nana ka na an sɔrɔ yan donc anw de ka kan k'u kunbɛn parce que anw ka dunanw don o de kosɔn nisɔndiya bɔnɲɛ kama ani mɔgɔ bɔra n faso la ka na ne sɔrɔ yan n ka n bolo fila jɔ u ka maraniya kɔrɔ Ala yɛrɛ kama kira kama nin kɛnɛ in nɔrɔ tɔ bonyana n'a balimamuso Madame Konate Seyda Ina Haidara ale yeli ye kɛnɛ kɔnɔ an bɛ a da aw tulo kan k'a fɔ ko autorité politique
mɔgɔw diinɛ mɔgɔw fo ka taa sanga ladala mɔgɔw ma olu ye nin kɛnɛ in seereya. Ni ne fana bɛ dansigi kɛ bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw na minnu sera ka labɛn kunnafoni diso ɲɛmaayaso fɛ ka bɛn ni sanga in ye ka se ka o da aw tulo kan. An bɛ se ka foli kurakura ye a ka ɲɛsin aw ma, aw ka kulomajɔ a n'aw ka ɲɛmadali la. Ni Ala ma basi kɛ n'a ye diɲɛ kuma wɛrɛw yira an na, an bɛ se ka ɲɔgɔn sɔrɔ ni kɛnɛ kelen kan ni waati kelen na. Yan'olu cɛ aw k'an bɛn Ala ka so yɛrɛ d'an bɛɛ lajɛlen ma.